le fo samre makanga ni hamida samre bi senyana wa etu donna amani ni alafe ala ka samre jirana amun ne nyinange ala ka samre jirana ka jiran kene mala ka jiran sitigila ka jiran na fulu tigila seli keto fle samre seli ala ko jirana nyinanga ngele ko herela ala ka samre ta jirana herela ni fanda ya be min ala ko ba ni toro be min ala ko ba ka nyini jefe je ka ya fashe ko amaduma ka tla ka ya fadda fale nyini jefe je ka ya fashe ko amaduma ima ke duo du kono sheko amadu ka pma kangele mbi ka du kono ni shugo ngama ki kuma leviat ne bi ko ka nyini jefe ange me do deku baru ma ko be ma min gono i doni ndo fo je ka ya famo ala kama ne ko ya fale do jema mi ya keno ima keno yene tunyo ya do ya ni ya fara bema ma be ka ya fama amina nyinga nga kele imela anga fota be ami ya nyinga bela baru ala ko ko wala tusaluna yawma yazin annaini ko jomi ta nyinga ikaneme bela ye neme min soro ya du chugudi ya kla chugudi ye wari ngedi ye so nyo chugudi abora mi kamara ke chugudi tumi kuma chugudi ala bina tani ngani mela ala kana fese bunyandala amin rabbi ka nyinu fe sambe ka ya fama sambe ere kun yo de ka ya fa nyini ya fa dafale ala kama ka ya fa ka doto ikono ton dede ne de ko nyafara wallahi hara do ma nyini ala fe ala kana mashila joko shi kwa madu ningila ne ya fara ala kana jona jolla hara do ko shego amadu ke ninge shego amadu la an ya fara bema ka nyini ya far dafali an furu muso munu me yaw yanzigi nyon folo do lu folo ka ya famu ana o munu me bara la o ka ya famu ane munu me ma telephone la sungalo nguru bekera kane wele telephone la do were be dimi ambi wele shen bakeme itata ngote sungalo la o de wajibi ambe mo ay baraka dayro no fe netate muriya e koy sungalo mana se ne nga telefoni dadi kama bo ala pew menga ala batu e gele ya ke sungalo no ala bado e godo na mi sere mo no ko mi ma wari ni ma sungalo de ya ala jon fe ambe ala de no yo kuma fe ko fo jenyana isabo belebele foli kele gan sama kele an woni ye ya fani no fa am fira fa an ya fare ma shogo kan ni fira fe ga ya fa an fira ma an ya fara shogo bole ko fe borote men la an da ma ga fe dola akala an fira ko go jongara ma dinga be itike kono kusibe shogo kan itike dado kula wala mo ko fira fa mo kula bo sefula alhamdulillah ambi fo ande nyina tibe zababu ko swala baya khaydra ala ka here kan kadima ya bela jali ala ka yele amina ala ka yele ala kana ji ye pma mi fo wuli baledu ka damine halin nere ndabe ndege ko nyebe dola la mendabe ere tabitike wona akacha kuyi la nyege meni ngono ibe mami ka kala damine abe fodi alphabet do ka damine o la foka tabla terminal la abi fo mamunu mo duguturu docteur ibo kele o do arabu fogo duguturu de o docteur ya to ga bana ibo kala ke meni nyege ika doni tise kan ngala ka ba latige bena joma sebe meya sifla ne sigi inde mani we na tugule wo ba kele tanye kadwa boda benye fe ala ko ne kan sigi imita so le sigi ne sigi le ne ben da so do de fana mago benye barka benye sigi le imita so do we mi fra ko fra ba ka beglaya na dron ko sheba marbeya do doni dakar jago dakar ama shogo no yera min tigana na france mo wane te muri be do biro do kono ni ala wala tige ni yo nyenyi abe nyenyi di abe nyenyi de o onni ni mela sisa e do be vli ka permis de ta sisa mamin tege do tege nyegar ne ta kele ne bi permis o bulo dro hanne ko ni chauffeur bi ya dakar che nga chauffeur di tege nyakaram go me fe ka nyaw afore ki sige banode wala ma emu nyenyi ere wulila ki gulo dotala sisa nyaro nyegan sugu do yi
ni bolo sugu nin tɛ sɔn maa bolo baara ma se fila ne sigilen filɛ ngali la ala la ni ne ye to dunko filɛ i ka so a sabanan i tɛ ne sɔrɔ ne bɛ nogo di hali n'an taara dunanya la dugu la ni ne ma sɔrɔ ka wari bɔ ka di n jatigi kɛ ma ne tɛ fɛrɛ bon mɔgɔ bolo baara bɛ ne degun maa ta dun bɛ ne degun ni ne b'i ta dun f'i ka ne ta dun ni ma ne ta dun o de la ne y'o de fɔ ne ni maa o maa jɛra diɲɛ kɔnɔ maa tulo bɛ na ni Seko Amadu jɛra misɛ min k'i ye hali ni miliyari b'i fɛ i tɛ se k'a kɛ ne fanba ye ne jɛɲɔgɔn bɛɛ tulo bɛ nɔ diɲɛ kɔnɔ n'a kɛra a bɛ na kɛ di wa n'a kɛra ne fana b'a dɔn o tigi fana bɛ yen n'o tɛ k'a fɔ ne n'e jɛra k'i ye fɛn kɛ n ye an dɔgɔ a kɔni ma kɛ fɔlɔ nka a bɛ se kɛ dɛ parce que ala ka maa ka ca dɛ maa dan tɛ ne ye dɛ n'an ɲɛra ne b'i ta de dun o kuma maa min b'o cogo la o ye ɲɛgɛn dɔ ye o de filɛ i kɔrɔ nin ye fɛn dogolen tɛ o maa dɔn kalaman maa hakilima n'a ye kalo 2 kɛ maa dɔn kalali la a bɛ diɲɛ maa tila 3 ye a bɛ tila 2 dɔn kalo 3 tɛ donc ni ɲɛgɛn ye nka maliyɛn kalaman di nin na dɛ parce que maliyɛn o maliyɛn bɛ na ne ma o bɛɛ ye jɛni ka ɲini ye k'a fa dɔrɔn k'a bila tarɔ k'a jɛni k'a ɲini mais Seko sa e da don dɔnni min na sa tɛgɛ kɔnɔ dɔnni a bɛ kalan bon ni dɔnni in ye a bɛ fɔ de ko ilimu hakika i b'o dɔn ala b'o dugu jɛ maa ye par exemple sunkalo donnen ni sisan cɛ ala ye dɔnni di ne ma e m'a ye layilatul kadiri la n ma bɔ ka zaja nasrulayi dɔ di maaw ma bon o de dira ne ma suko ni dugujɛ cɛ ten dɔnba si tɛna ko ala tɛ fɛn dɔ bila ne ɲɛ yan'a don cɛ bon ko nin ci jɔn ma ni jɔn o jɔn y'a kɛ n'a ŋaniya dɔrɔn k'a mago ɲa a bɛ nin dɔnni tɛ kalan wa a kalaman di n'a b'e bolo a kalaman di e k'a lajɛ sisan maa ba kelen bɛ se ka ne wele sisan semaine 2 kɔnɔ suko la e bɛ se k'o kɔrɔ kalan min bon suko filɛ maa ba kelen n'i y'i ka suko bɔ i da dɔrɔn a kɔrɔ filɛ kɛnɛ kan mais Seko ko la dɔ kɛnɛ bɛ ka livre bɔ a la olu ti o ni ti kelen ye o tɛ se ka kɛ a ye quoi suko hakika tɛ se ka ko ye subhanallah o tɛ se ka ye suko hakika tɛ se ka ye o de kama suko damadamaw bɛ yen ni ne b'o bila a k'o lajɛ sanjɔ ye ni su yɔrɔ la don o don i sigi i b'o sukoya kɛ mɛ min f'i ye n ko ala de ye Nabila Yusufu suko de kun yira la ala fɛ i y'a faamu wa bon maa minnu bɛ yen dɔw hakili juru ma cari olu b'a ye bon k'o kun ye nabi ɲuman ye bon ko wayu don non suko tɛ wayu ye dɛ ale de ta nana o sira fɛ bon ne yɛrɛ de dara ala fɛ suko yɛrɛ de bɛ jigin ne de kan i b'a kalama ne yɛrɛ dalen e ni ne bɛ to baro la ne bɛ suko ne bɛ kenku a bɛ kɛ ko min sunɔgɔ mɛ min fɛ sira dɔw ye ka taa fo dugu dɔ la ne bɛ filɛ dɔrɔn k'a fɔ ten ko ne y'a ye nin de tun bɛ aw ka a bɛ sin k'a ko Seko Amadu ko e tun bɛ yan wala bon o suko de ye bon fɔlɔmɔɔw tun b'a ye a tun bɛ fɔ fɔlɔmɔɔw ma ko dɔnni don wali walijuya don suko de bɛ na ni adamaden mɔtɛ de maa dɔ dalen a kɛrɛfɛ a bɛ suko n'a wulila k'a lakali ye dɔrɔn a minɛ dɛ a minɛ maa o maa bɛ suko ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ est-ce que y'a faamu donc tɛgɛ ɲɛgɛn in y'a dɔn ɲɛ bɛ nin tiri in na sisan ni tiri nin ani nin bolokɛlen turu tɛ nin cogo la bon n'a kɛra i den rɔ n'a ba ko min ma a to yen dɛ n'o kɛra den min na i ka sogo n'a y'a ba min ma a to yen a ye ala ta ka ban k'i to yen wa ni min farata a bɛ se diɲɛ i kɔ bon diɲɛ kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ cɛ gɛlɛya yɛrɛ dacogo y'o de ye o de kama hali bi ne y'a fɔ dɔ ye ko n tɛ wari ko to yen a ko ale ye finitigi de ye ko dɔ nana ale kɔ ko 3 b'a bolo ko k'a ko nɛgɛ haya la k'u nana min ɲɔgɔn aw nana min ɲɔgɔn ko ɔhɔ tuma min na a faso bɛ na bɛn a kɔ hɔ n ko ni ne ye n ta aw fɛ aw laban bɛ juguw ko k'a yɛrɛ fa ne tɛ wari ko to ye ne ye n faso faamaw de ko n'a taara maa wɛrɛw ta ka na ko 3 b'o bolo danna ye n'i sera n'a ye i na Seko Amadu sɔrɔ yan wari bɛ cɛ minnu fɛ o t'anw ye dɛ sabu ne y'a wari sɔrɔ la o ma sɔrɔ o Seko Amadu ye dɔnni sɔrɔ kaban ne wasala n'o ye ni dɔnni jiri ma diɲɛ kɔnɔ ala fɛ ala ye diɲɛ n'a kɔnɔ minɛ d'i ma a bɛ faamu de donc ɲɛgɛn 2 in ni ani nin kelenw tɛ o n ye nin tigi yira i la sisan i ma nin ta yan yala nin ka kuma dɛ
ni man bon ni da ye ɔ n tɛ cɛ bolo yan ni cɛ bolo wala cɛ bolo de ye nin donc fara o tigi la dɛ i m'a ɲɛ mɔgɔ min na tan nin ɲɛgɛn man ɲi bolokɛ ne mɔgɔ yirala ye o turunba cɛ ma nin bolola nɛgɛ o tigila mɔgɔ mana nin don n'a y'a si mɔgɔ ale bɛ mɔgɔw bon n'a ye bon o de kama mɔgɔw tɛ ko kalama dɔw bɛ ka bolola nɛgɛ don bolo in bon ɲɛgɛn dɔ bɛ yan i ɲɛ juturu cogo in na ni bolola nɛgɛ kɔni donna yen nɔ n'i y'a si mɔgɔ ma la i y'a tigi fa n ta ka ɲi wa i ta in ka ɲi se fila a ka ɲi o mais a ɲɛgɛn sugu de t'e la a tɛ nin sugu in de t'e la donc ale ye nɛgɛ in don baasi t'a la mais ni ɲɛgɛn in ni nin kɔni yer'i la bolokɛ ne nin yɔrɔ in nin duuru tɛ nin fila ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye nɛgɛ don na ka maa juguya yɛrɛ sira minɛ k'a tigi fɛn n'a ye dɔrɔn i y'a fa sabu sogo n'i y'a faamu sisan ko foyi tɛ gansan ye k'a fɔ bolola nɛgɛ dɔ jɛrɛ m'a ta dɔrɔn k'a dɔn o tɛ o fɛn tɛ o maaw dacogo tɛ kelen ye maa dɔw bɛ yen u bɛ da par exemple dɔnnibaa dɔw tun bɛ yen fɔlɔ an ka cɛkɔrɔba dɔw den t'a fɛ muso t'a fɛ a bibili a tɛ seli ala y'a ɲɛ ti ko foyi nka n'a ko tu yiri la a b'i fa e m'o kuma mɛn wala olu tɛmɛna an ka maakɔrɔba dɔw la donc o ye fɛn min ye o ye dacogo de ye ɲɛgɛn dɔw bɛ adamaden bolo kɔnɔ farati don quoi bon nin bolo in nin dɔw ta la nin bɛ taa yan fɛ donc siraba bɛ bɔ yen nɔ ka tɛmɛ ten maliyɛn tɛ se ka nin faamu dɔw bɛ ka nin da u yɛrɛ la ka ne wele bon i ye ɲɛgɛn min fɔ a tiri ne ta bi taa yan fɛ ka taa yan fɛ ne b'a fɔ malimakɛ i tɛ se k'o ye tan i tɛ se k'a dɔn tan i sabali parce que e t'a dɔnbaga ye e t'a dɔnbaga ye i bɛna taa fɛn dɔ da i yɛrɛ la k'a sɔrɔ i yɛrɛ ta ka ɲi voilà donc ne bɛ min f'u ye bolo in ne bi filɛ sunkalo balen tɛ nin ye ala barika la an b'a segin a kan sisan tɛgɛ in bɛ filɛ sa dɛ wa a tɔ tɛ to dɛ maa bɛɛ a bɛɛ bɛ yan ni ɲɛgɛn ne y'o de f'i ye o kelen fila saba bɔ dɔw ta ye nɔ naani ye min ta ma kɛ yen nɔ naani ye aa ko arɔ dɛ n'i ye nin tigɛ nin filɛ sajɔnɔ bɛ yan di subhanalayi sajɔnɔ bɛ o ɲɛgɛn ninnu na bi dɔw ta lajɛ ɲɛ bɛ a ɲɛgɛn dɔ cilen la komi koro cɛmancɛ bɛ kɛ cogo min ɲɛ tɛ na wala a ɲɛgɛn dɔw la sajɔnɔ b'a kɔnɔ dɔw bɛ yen n'i y'o ye maa min na denmisɛnnin ma a si tɛ jɛ fɔ n'a ye farila ko dɔw kan sisan n'o tɛ o tɛ kɔrɔ bon sisan n'u ye nin bɛɛ kɛ nkalon ye dun diɲɛ de filɛ nin ye tasuma kɔnɔ diɲɛ ko sisan ne n'a faamu ni tigɛ lajɛra sabu don o don n bɛ taa n ka ko filɛ o ye tigɛ in de ma filɛ c'est à dire tɛgɛ in ne ma filɛ quoi buruju de ye tɛgɛ in ye a tun bɛ fɔ ko buruju gɛsi min na nin de don buruju gosi yɛrɛ de tɛgɛ de don mais u nana o buruju gosi bɛɛ m'a ye bi buruju bɛ ka taa gosi bɛlɛ la wali koloni la wali buguri la o tɛ buruju gosi ye dɛ la buruju gosi de ye lɛtiri min i bɛ bɔ n'a ye ba dɛbɛ kɔnɔ ka na diɲɛ kɔnɔ o de ye buruju bɛ gɛsi nin de la nin filɛ nin ye an bɛ si ka nin fɔ fɔ sini nin lɛri ne ni e an tɛ se ka ba nin fɔ fɔ ni ne yɛrɛ ka dɔnni danna yɔrɔ min ɲɛgɛnw bɛ nin kɔnɔ ɲɛ bɛ fogo dɔ la yan nin donna yen nin ye du ye nin donna yen ye du de ye bon ɲɛ tɛ nin na i m'a kunbɛli ye bon hali ni diɲɛ y'a yɛrɛ fa u tɛ se ka don i ni nin mara cɛ awɔ e bɛ mara kɛ an yɛrɛ bɛ yan bi an bɛ ala barika la ni i ka maa sera maa 40 ɲɔgɔn ma i bɛ ala fo voilà donc ne b'a fɔ min yira n na n y'a nafa ye ka ban donc ni nin yer'i la e bɛ dutigiya kɛ mais nin na u bɛ dɔw ta nagasi k'a nagasi k'a nagasi i kan ka kɛ min ye i tɛ k'a ye joona dɛ bon n'a ni si b'a donna ɲɔgɔn na i bɛ sa k'a sɔrɔ a ma ɲɛ o fana bi kɛ o mais sogo san ni hadamaden tigɛ filɛ a bɛ se ka kɛ bɔnɛ dɔ bɛ i ko bɔnɛ a accident jugu bɛ maa o bɛɛ bɛ tigɛ kɔnɔ a bɛɛ yan accident b'a la nafolo tiɲɛ b'a la warisigibaliya n'a bɛɛ bɛ se la dilan fɔ fɛn kelen pe o de ye sibaa ye bon o ma nɔgɔ dɛ ala kɛlen ka si ban n terikɛ n'i nana o yira ne yɛrɛ la ne b'a ye ten n bɛ sira ye fururu fo ka taa bila kaburu dingɛ la i bɛ to yen ala kana sira y'an ta la fɔ mais sogo san nin bɛɛ kɔfɛ an y'a mɛn i ko dɔ ta bɛ a ye accident fɛn fɛn min fɔ kosɛbɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ ni kasara jugu fɛn fɛn bɛ fɔ a bɛɛ bɛ tigɛ nin a bɛɛ sɛbɛnlen bɛ yan a bɛ fɔ nin yɛrɛ de kɔnɔna ye latigɛ ye buruju gɛsi yɛrɛ de ye latigɛ de ye n'i y'a ye don o don filɛli baden la i tɛgɛ sari buruju ma gɛsi de
no tali kanga muso hakɛ min furu ka jɛrɔ tigɛrɔ o tɛ nin ya ne o bɛɛ f'i ye ka tɛmɛ yan olu filɛ o ye kɔfɛla ta in de ye kanga muso hakɛ min furu dɔw bɛ yen o muso kan ka da filamɔ o bɛ girinde k'a ta 1 2 3 4 o bɛ dabiri ten mangasɛ pewu kabi n'a kɔni bɛ sadi kɛ wariko bɛ ba ten i b'a fɔ ko tasuma don bɛ nafolo la bon n'i ma buruju gɛsi i b'i yɛrɛ fa fadi buruju gɛsi kun tɛ i komi Seko Amadu sigilen filɛ nin ye micro la walima a tun tɛ ten o cɛkɔrɔba dɔw tun bɛ ala tun b'olu dan n'a ye bon olu tun bɛ yen mɛ o banna mun na u y'u ban n'u dabara ye nkalila ala la jamana in bɛ cogo min na e yɛrɛ ɲɛ b'a la i bi ala bi fɛn o fɛn k'i ye yan maliyɛn t'i dɛmɛ a la n'o tɛ Seko Amadu bɛ yɔrɔ min a tɛ nin ye a ekɔliso tɛ n bolo a livre bɔlen tɛ o ne yɛrɛ tɛ ɲi da o kan ka ɲi da nin kan ko ka nin kɛ livre ye subhanalayi ne b'o sɛbɛn ne yan ni ɲɛ bila o ci la n bɛ ka to min sɔrɔ k'a dun u b'u sigi bureau kɔnɔ k'o to sɔgɔ minɛ k'o dun tugun livre tɛna bɔ ɲɛ u tɛna kɛ n dacogo u b'a fɔ f'u k'a pirote u bɛ k'a dilan u fana b'a fɔ k'u b'a kalan n'o tɛ ne bɛ sugo dɔw kɔrɔ mɛn dɔw la n ko ne bɛ kasi di hali an kɔrɔ kunna sini dɔ ye n wele karamɔgɔ ne kɔnɔ gana ne sugora de k'a fɔ dɔ nana de su kasan kelen b'a bolo a nana yan n ko a y'a den ma ne jɔrɔ la n y'a fɔ dɔ ɲɛna o ko n ma k'o ye saya ye n ko a ka taa ka bɔ yen i bɛ wari sɔrɔ cɛ ye ne wele ka 20 di ne ma ko karamɔgɔ ko naamu a ko ne ni dɔ ye dugukolo ko dɔ fɔ da bɔra a kuma la pewu an yɛrɛ tun t'a la tuguni ko situba fan fɛ la olu nana cun ale ka ten ko i ye dugukolo fo fɔ k'a bɛ yen ale ko k'a bɛ yen o dugukolo taara feere ale ɲi yɔrɔ dɛ ale de ye 1,8 fu sɔrɔ su min nana don a bolo wa su in filɛ nin ye n'a taara fɔra k'o ye saya ye dun n ye saya fɔ mɔgɔw ye saya filɛ nan k'o da k'o di ma n b'a dɔw di mɛ n t'a bɛɛ di dɛ saya ka gɛlɛn ni sugora k'a ye k'e bɛ ka mobili ko mobili jɔlen ko a bɛɛ ka fisa taxi jaune ye k'i bɛ k'o ko walima i ni balimaw bɛ k'a ko walima e ni balimaw aw bɛ ka guajɔ walima e ni balimaw aw bɛ ka pɔn bili walima e bɛ ka a tɔgɔ di ntugu wuli daba la ntugu i bɛ ntugu dɔn wa k'u bɛ kɛ min kɔnɔ dugukolo kolilen tɛ ntugu tɛ k'aw bɛ k'o wuli wali a bɛ ka bɔgɔ ɲaro k'a nɔɔni f'i sen donna rɔ wala a bɛ ka so mun ni bɔgɔ ye n'i sugora olu la i sigira saya kan bɔn sojɔ ye façon filɛ so barili ani so jɔli simanso n'i y'o ye o bɛɛ tɛ saya ye simanso jɔli a bɛ gɛlɛya de fɔ o bɛ ɲɛtaga jɔli c'est à dire i ka ɲɛtaga k'a lajɔ i tɛ taa ɲɛfɛ bilen i bɛ to gɛlɛya dɔ dɔɔnin o b'o de yira mais sogo saya souvent fɔ ko saya kosɛbɛ yɛrɛ de ka saya don wa mɔgɔ wɛrɛ ka bon balima saya don n'o tɛ i yɛrɛ ka saya o ye sugo 3 de ye o tɛ fɔ mɔgɔw ye ten dɛ o man ɲi n'i y'o ye ni i hakili bi de bi bɔ a la bon n'i y'o fɔ sisan diɲɛ b'o mɛn n'u y'a mɛn n'u sugora la dɔrɔn baara tiɲɛna fa bi don yɔrɔ yanni i ka sa mɛ sisan sogo min fɔra ni mɔgɔ wɛrɛ ka sogo balima saya i bolo bɛ don i balima ka saya n'o sa n'o tigi o sogo la solution bɛ se ka sɔrɔ bon solution b'a la saraka dɔw bɛ yen saraka dɔw b'a la n'i y'o bɔ a bɛ yɛlɛma ka taa fa dɔ fɛ a bali bɛ taa a bɛ dévier mɛ i yɛrɛ ta dun so bon i yɛrɛ ta ni sugora a la i yɛrɛ ka saya i tɛ wuli n'o ye k'a fɛ bi sa i tɛ wuli n'o ye janko k'o lakali wala a bɛ komi muso dɔ nana yan don dɔ a bɛ k'a ka fɛn fɔ n tɛna tɔgɔ fɔ muso in a n'a terimuso kun don i y'a mɛn hakili la Kati ville mɔgɔ don a nana a ye sugo lakali dɔrɔn ne ko a ma muso taga dɔrɔn birifini kelen bɛɛ de ɲini k'a ta ɲɛ bɛɛ d'a kan i k'a nin dɔ ye dɔ la ala kama n'i taara sa kana sigi dɛ n y'a fɔ a ye ka cɛya k'a fɔ a ye ka cɛya u bɔra yan dɔrɔn n ko terimuso in ma n ko filɛ fara muso in kan ko n y'a mɛn karamɔgɔ u bɔra yan a tora taama la a bɛ k'a fɔ ko wɛrɛ cɛyara ale ma walayi ko birifini kelen yɛrɛ bɛ se ale yɛrɛ ka ko in na ma wuli ka bɔ yan muso ko heyi taa saraka in ma u cor'o la de o y'a sɔrɔ a yɛrɛ sɛgɛnlenba de don tile 3 muso in ye ne wele muso dɔ in ko ale terimuso taara jigiyɔrɔ la a labanna fɔ pɔnse den bɔra mɛ a yɛrɛ ma bɔ
e ngwa yɛrɛ ma bɔ ko ayi ngo den dun ye mun ye ko muso an ka falele filɛ a ye saraka in bɔ a ko haramu karamɔgɔ n y'a poussé k'a ma se ka saraka in ma n ko bon a si banna n'a kun y'o bɔ o kun bɛ kɛ sababu ye a tun bɛ difficile kɛ mais a tɛ se a kaana bɛ gɛlɛya bon mɔgɔ tila bɛɛ bɛ ten de n y'a dɔn suko saraka u b'a fɛ k'o bɛɛ de bɔ u ka so in fana suko saraka bɛɛ tɛ bɔ i ka so dɛ a dɔw bɛ yen n'i y'a bɔ i ka so dɔrɔn a ko bɛ sɛmɛntiya o yɔrɔ bɛɛ a bɛ kɛ suko saraka dɔw o de kama suko saraka bɔ di mɔgɔ de ma mais suko san suko ko in na dɔw bɛ bɔ wulu ye suko kɔrɔ fɔlɔ awɔ olu y'a livuru kalan bon suko bɛ kalan livuru la wa ne ala yɛrɛ de bɛ maa sɔn suko la hali sɔrɔ dɔ ye ne wele ko a ye mɔgɔ fila cité Mali la yan n ye karisa ka suko kasɛti lamɛn n ye nin lamɛn nka n ye e ta lamɛn n y'a sɔrɔ vraiment n ye nafa sɔrɔ i ta in na u tɛ kelen ye ne i b'a dɔn anw bɛ ten de an ma kalan wɛrɛ kɛ tɛ tubabu sɛbɛn dɔn ne ye a tigi bloqué o yɔrɔ bɛɛ a ma kɛ kɛlɛ ya wala parce que a ye mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ o b'a yira a ye ne n'u kɛɲɛ di donc kelen nun tɛ n'a fɔra ilimu zahira bɛ yen ilimu hakika bɛ yen bayanu bɛ yen n'o ye kolojɛ kalabaw ye ala bi don maa min ka suko la a dalen ka dɔnni d'a ma n'i y'o ni mɔgɔw kɛɲɛ ka ban e m'a ɲɛ dɔn o de ye maliyɛn yɛrɛ de lafilila pewu maliyɛn kɔsa ala den o b'a sɔrɔ fɛn dɔw dira ne ma n ko kura dɔw bɛ di fɔ ne bɛ mɔgɔ dɔw wele n k'e bɔra yan semaine tɛmɛnen de kɔ e tun b'a fɔ ko nafolo kɔ n ko bɔn saki ya sini parce que ale bɔra yan k'a sɔrɔ nin ma di o n'ale nana mo o dɔ k'o ye donc ko in bɛ ten est ce que y'a faamu voilà donc mais n y'a f'u ye suko kariti n k'u k'a ta waati bɛɛ mɛ ka k'a fɔ mais u mago tɛ o la dɛ u mago bɛ dɔrɔn ne sugora sunkalo balen filɛ an bɛna daminɛ sisan suko kariti ka ta sunkalo bannen de filɛ n'i b'a fɛ k'a ta san kɔmilɛ 12,000 san tilankɛ 6,000 n'i m'o ta e man kan ka Seku Amadu wele parce que o b'a yira e ma besoin la parce que e man kan ka ne wele ɲama bɛ suko dɔw la suko bɛ komi tere de mais n filɛ ka tere minnu fɔ n ko ɲama bɛ tere la n'i ye maa o maa tere fɔ a ye tere juguman dɔw bɛ yen tere dama dama bɛ yen n'i y'a fɔ a tigi ye i tɛ o saga ban e bɛ sa a tɛ fɔ dɛ e min m'a fɔ e yɛrɛ de bɛ sa par exemple a bɛ komi kundigila n y'a dɔn kundigila sigilen tɛ k'a ɲɛ kɛ mɔɔ kun ale tɛ ko kalama kundigila min bɛ kun digi a kun fɛ yan kɔ b'o la kunkolo dɔ bɛ yen n y'a dɔn kunkolo dɔ bɛ yen u bɛ ɲɛrɔ kunna bila mɔgɔ la ɲɛrɔ kunna i bɛ ɲɛ kam nga mi fɔ ka se saya kunkolo dɔw b'o kɛ mais sijɛ dɔw bɛ kɛ kun dɔw dugukolo ma n'i kunnala n'i ɲɛ dar'o kan i ka diɲɛ bɔ bana i tɛ sa f'i ka fiɲɛ jɔ bere ta dɔw bɛ yen fana dɔrɔmɛ kelen tɛ ɲɛ i bolo i bɛ kun da ka tile dɔrɔmɛ kelen tɛ mara i b'a yiriw de ko fɔlɔ kunnala bɛɛ tɛ yen nɛgɛkɔrɔsigila bɛɛ tɛ yen bolokolikɛlaw i tulo bɛ kuma in na se fila i y'o mɛn i y'o fila in mɛn kunnala bɛɛ tɛ yen nɛgɛkɔrɔsigila bɛɛ tɛ yen se fila u bɛ mun na ko maɲamaga kɔɲɔso u bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ muso dɔw bɛ yen n'o ka kɔɲɔbɔ su fɔlɔ donna k'i dalen to u kunkan ye a ɲamakuru bɛɛ b'i attaqué u ka warala kɔrɔ u bɛ sa ten si tɛ kɛ kunfɛ ayi o tɛ kɛ kunfɛ o i b'i labɛn de bon kɔɲɔ guakɛ yɛrɛ muso min c'est à dire kɔɲɔ guakɛ yɔrɔ wala o dumuni tobi yɔrɔ in na u bɛ ɲɔgɔn attaqué dɔ bolo tun b'a bolo san 4 bolo in bolo b'a bolo tan san 4 ale tun bɛ jama min sɔrɔ ala b'a dɔn y'a suwa kan a kɛtɔ ka dɔgɔ da don dɛ dɔgɔ kalani dɔ ye nin sɔgɔ san 4 bolo in funu b'a bolo yan u bɛ kow k'u kunfɛ sogo ni ne y'a faamu sa a ye kuntigilaw yanni i ka salon baw dayɛlɛ a ɲɛɲini i b'a ɲɛɲini a ɲɛɲini sinon kun bɛ yen n'i y'o folo o yɛrɛ tigi nɔfɛ jinɛ sitana dɔw b'a kɔ o b'i kunji soit u b'i ka salonko ban a kɔni bɛ kɛ i ye salon dayɛlɛ mais a dɔrɔmɛ kelen yɛlɛla a jigila e tɛ se k'o lakali est ce que i ye kuma in faamu bon a b'o cogo la donc maa min bɛ kun da a kun fɛ o ye kojugu de ye kuntigi ma i kun fɛ dɛ mais sogo dɔ donna a la mais e ka nin kuma kama olu bɛna bon solution b'a la yiriw de don n'i y'a dagaw don k'i ko ka ban ɲamaw la kari la i bi kun bɛɛ digi a sijɛtigi wo a kolo kelen ni wo a tɔ fɛn dɔw b'a la n y'a dɔn maa dɔw si bɛɛ bɛ u tɔɔrɔya dɔw ta b'u tamanarɔ dɔw ta b'u te kuncɛya si bɛɛ i tulo b'a la n'i ɲɛ dar'o si bɛɛ kan ni ko nin tɛ i bɛ sa dɛ o de kama kabako don
musokɔrɔba dɔw bɛ yen olu kunkolo tun tɛ filɛ o kunkolo tɛgɛ tɛ filɛ dɛ n'i y'a kun dugumala ye o y'a si falilen i ta la ni e y'a ye ne y'a ye a si falili ta la mais musow sigilen tɛ kundigi la nka tile kuruw bɛ kundigi ni mɛsi don la o bɛ mun na yiriko donc i y'a ye ten i bɛ sa ten soit o furu bɛ sa ka b'u ka furu kɔnɔ u bɛ t'u sigi salon in na furucɛ bɛ kɛ salon o sa cɛri ye kuma in faamu voilà donc nin bɛ ko in na sen fila n'an bɔra yen an bɛ na kɔnɔdimi gɛlɛn dɔ bɛ yen n'a kɔnɔdimi sura a tigi k'a tigi bɛɛ kɛ i b'a fɔ a nogo bi tigɛ sisan i b'a fɔ a bɛ sa sisan kɔnɔdimi a b'a dasi a solo la ka n'a bara kɔrɔ i b'a fɔ ko takumakɛni b'a kɔnɔ bon kɔnɔdimi gɛlɛn a fura bɛɛ ye Seku Amadu bolo o filɔndɛ yɛrɛ ka kɔnɔdimi de i bɛ filɔndɛ yɛrɛ gulonlen i b'a k'a mɛn bu kɔnɔ cɔɔ a kɔnɔ de bɛ yen fɔ tan cɔɔ a kɔnɔdimi bɛ k'ale la a fura bɛ bɔ filɔndɛ yɛrɛ la filɔndɛ yɛrɛ yɔrɔ dɔ la nkali la ala la ni n y'a fura bɔ a tigi ye diɲɛ kɔnɔ ani kɔnɔdimi tɛ ɲɔgɔn ye tugun kɔnɔdimi n'a wulila a bɛ bi fa bɛ sɛrɛkɛ kɔnɔdimi bolo bon kɔnɔ dɔw ta bɛ na u ka laada ye kuma mais dɔw yɛrɛ ta bɛɛ k'a kɔnɔdimi jala bɛɛ kala k'o co muso la a tɛ dɔw ka den wolo bali nka k'a co dɔw la o tɛ den wolo i bɛ kɔgɔjɛ ka taa ten bon n ye filɔndɛ yɛrɛ min na dɛ n'a bɛ ɲugu o la a bɛ bɔ yen mais Seku i da donna muso ka den yɔrɔ la kɔnɔdimi gɛlɛn dɔ bɛ muso minɛ ko gange kɔnɔdimi u b'a fɔ dɔw yɛrɛ b'a dɔnnibaga dɔ b'a fɔ n'u y'a furakɛ dɔgɔtɔrɔ u b'a b'u bali u tɛ den sɔrɔ o ye tiɲɛ ye bon kuma mun y'o ye o ye kunfɛ kuma ye dɔgɔtɔrɔ delila k'a jira n na dɔgɔtɔrɔw bɛ fɛn dɔ dɛ nka u tɛ fɛn bɛɛ dɔn i tulo b'a la ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko ale kelen ala kelen de b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bi ba don min o dɔnni bɛ dɔgɔtɔrɔ la o bɛ mori la ya alamu anta ilmu sa'atu ne ala b'a dɔn diɲɛ bi ba don min o kuma na n'i y'a dɔn den min bɛ muso golo n'a sogo cɛ k'o dɔnma ye ale ala de ye dɔgɔtɔrɔ bɛ dɔ dɔn i t'a bɛɛ dɔn dɛ dɔgɔtɔrɔ dɔ delila ka arajo kɛ mɔgɔ dɔ la ne ɲɛna k'a jigin dɔw bɛɛ fɔ ko den ye muso ye a tigi kun mago bɛ dencɛ la a yɛrɛ muso kan ka ye n ka so ye dencɛ nege kun b'ale la n ko muso a ko n b'i da di Seku Amadu ko den ye cɛ dɔgɔtɔrɔw ko u ka arajo tubabu muso dɔ b'a la u ka arajo ko den ye muso hɔ ne k'o den ye cɛ n ye den jumɛn d'i ma a y'o juma fɔ o juma nana tɛmɛ n ko i ka denmuso mana fɔlɔ a y'i ja ka yɛlɛ a nan'o den fara denkɛ bi a bɛ kilasi caman a bɛ fɛn dɔn ala yɛrɛ bɛ fɛn a bɛ faamu u bɛ taa ye u bɛ dɔw lajɛ ko denkisɛ ka dɔgɔ dɛ wala a bɛ tan u bɛ tan u bɛɛ kumaw di o min filɛ o yiri de bɛ na n'o ye yiri b'o dilan yiri de b'o dilan e simila yiri ka jugu o ma kojugu furaw b'an bolo olu bɛ yen yiri ka jugu o ma kojugu n'o fɔra i la ka ban ne bɛ nisɔndiya ka fɔ ko denkisɛ tɛ wala ko yɛrɛ de bɛ na daminɛ sisan est ce que i y'a faamu mais fɛn kelen bɛ mɔgɔw kunkolo la n'u m'o bila u bɛ sa u mako tɛ dilan jumɛn Seku mais n ko dɔ ye ne yɛrɛ wele ka bɔ faransi bi jɔn don n ko non ne t'a tigi dɔn a ye vocal ci o la n'i y'o fɔ kaban n b'a tigɛ n'i ma jan n b'a bloqué dɛ e miirila de ko Paris e bɛ yen nɔ Paris wa ne ma ko bɛ yen na sa furu la yen alikama tɛ yen misiri ala ka kira ka misiri tɛ yen ne mago bɛ mun na yen foyi anw mago bɛ Mali de la yan a nana vocal ci non n'i y'a ye n ye nin kɛ u y'an kɔfɛ mɔgɔw tɔɲɔ kojugu moriw y'an sɛgɛn n ko moriw y'aw sɛgɛn a ko n ko bon n b'a fɛ k'a dɔn ni Seku Amadu yɛrɛ don n ko bon ne yɛrɛ don nka n b'a ɲini i fɛ i ni ne cɛ ka da foli ma n'an tilara foli la n b'a ɲini i fɛ ala kama ka na vocal ci mɔbili parce que i ti laadiri ye n bɛ se k'a da kɛ i yɛrɛ tɛ hɔrɔn ye e ma deli ka maa min wele i bɛ nin ɲɔgɔn n ye sɔn min dilan k'a di diɲɛ ma ka taa sɔn 100 bi diɲɛ mun ne ma foyi ne sigilen bɛ n ka so yan mun ne bɛ nisi gɛsi n'o ye a bɛ maa minnu critiquer ka u y'a ta don o tɛ bɛɛ ye
on go do ni ni fo ne mo ne kan ga ne faade jebe ka balu ne la hali balu la ne la on ye shugo do ke comme ne mo ye i ka cassette nye do yala me do nana kena me cassette u fuyema o yala da ba fe o ka fiya bon tafu nya bloqué ka téléphone ndo inda ay fugali ci ñu fana bloqué la ko nge fona le re borani ko re sa nota nta le re ka fu fe je ko bon on mi tedi donc ka malien choti ka je glole twala ku yanzege wolu yanto yo ko twe kungolo la re do to no ma do te ya ni re ka to yo ni jurumu bo ka da sanyi na dugukolo ka ma fagule ite dala ko sabube ni ka ko nyenyi ni dugawde na donc ka kuma kalanda fo ene o de tikewula ngali la alala ni ne Europe numéro fo ne nibike mun kama ma kalanda mu chemo de ma sababu be de me ma kalanda ne bu chemai drome kelente bulu papier table ete bare joli na e bala ko mo yeto we mun jeyi mo balo bi sore bulu tay magula donc ka fiye ko yoro bo kunla ka blo kuna dro jonna dara sabu ibisa sabu wani ka ko nyenyini ani min sigimbe dafa ko chop ma for philosophy ma fola ino tseka ke kelinyi ni barka bila ko banyuma bila ko imete de ko banyuma bila e bami i awa e sigi bonda kerefe ki jonne ni baba ka nyina bo na ya shwa ka sai de ki yere yo me donc il y a fi kule ba do ni wa fo mi o merci oh bi sura ni dakala jay nyaro abi ke dugu mo abi se ka shede do abi shede do bo du ne nyaro ni ne ndaka ja o de te ko kule ni ne nyaro e to re fa la ko mu re o merci te ma ka telu merci bon o ni ne c'est là ma fille we haya doy nango o haya into gulola balo jela munumbe afo ko ni ne do na meni bi hakedu o barabi ko na no ye to ko jumenda la ko meshia merci o jumenda balona ba sa balona ba do merci te ma ka teli o ma o merci frère ka teli o ma o dal bi noir voilà ke ye to ko indala merci ja ma wera bi fe ka teli merci frère ka teli o dal juin o be glak plus ni la dakala jay sadi na tigi mana boli nyon da fe chugo chugo ba sura biye ima senya chugo chugo ba sura biye fe anyine nakala teta na bora chugo chugo na ya se o motali camera la ba sura biye fe do bare mi ko la mo mo mi do terrain no bu bulo keta me bifla do kakla ka do c'est un jour ba do ba ke ba ya fulu jour ba fusebe buga biya ya fo ya no debeli do bi ko nyine na kali la alala na kera la ni atulu bora na amugu bora ka ke tulina ha Nigeria a tia sendege konota ka tieta ngaro Nigeria no fe ko kabutu sogobe bolu ko ha kana ta paro de la konate mimi de ati droku ka ken ko be fe jamfawi shitulu de do ibi do ni che tegala dral na manja ka chufa u ka manjin de o shitulu nyile uto yede ni ya cheta ka cheta ngache nini choche a jocha ki yani tere kunche ubu ye ka buni koti ni mana magaila obe bi ko donc c'est ça au bara de beke o nyina na ndati do kumala amu tiko ko mais je sais c'est anda do na bono tangula ma chama bi le pendant trop c'est on ko kala le show do be mali ko na be fra jamana ka kuma buni do chanye na bolite do are fe ma ka buni no show do frère ko contrat jole ko contrat wore desele ka so ko frère voilà bon ko nyi ni mali bala et puis balema nyumanta nebo fo malien ire shira i balima munu mi dugumo ire shile ki mako dola men kalila alala ni bloquera ni mako dawla min bi bolo go dungo ba ikra bara la ikra boluntano ikra famo ikra wartigi ikra commerçant ni i balima be hino bela men ni bloquera ni yu ki ka murinye ni nani fewni o bi tofa ba mais na ame de sekani voto e mena sigile me yawo e mena izini ni société plus double Paris c'est ça ko aye bili damine
abi bara ke femina akone mo ko euro ko 40 millions de euros en alache euro million kele o te francs CFA 600 millions do era baka do taka 655 millions euro million kele o 40 millions société kato bi o bine somogo de kunu wari du bolo flala mais a bine u ye wari mi dun da soronze o ka boni che bi bali o bi bili bon toro de la dɔgɔmuso dɔ de bɛ a la a ye komi o ni tɔw man kan o dɔgɔmuso in de wulila ka na ko Seku Amadu ne nana ka na makasi ye anw kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen a y'an ta anw fa n'an ba salen ale de kɛra anw fa n'an ba ye mais anw kɔrɔkɛ tununa dɛ tubabu ye société yɛrɛ minɛ a la bi karamɔgɔ mun de kan ka kɛ ne ko n ko ne ba n bɛna i dɛmɛ ko in na nka n'an daw la awɔ ma da i la dɛ i bɛ cɛ de wele sa ne yɛrɛ n'a ka kuma i tulo b'a la ne ye cɛ wele k'a f'a ye cɛ y'i sigilen to ko tiɲɛ yɛrɛ la Seku Amadu ne y'i dɔn i kɔ kan mais n tun t'a dɔn ne yɛrɛ b'e lasɔrɔ mais n fa ni cɛnni dɔ bɛ yen ni dɔgɔmuso bɛ taa a n'o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n k'o ye mun kɛbaa ye ja o ye ale yɛrɛ dɛmɛbaa ye o bɛ taa yɔrɔw la ka taa dɛmɛ muso ni o nana don min ani muso nana don fɔlɔ min hali u yɛrɛ so a ko ma kɛ kelen ye ne fɛ sabu o nana sigi de i b'a fɔ ko dɔnnibaa dɔ nalen ye dɔnnibaa yɛrɛ kɔrɔbɔ ne y'a sigilen lajɛ ten n ye n k'u firifiri ten k'i ma ye bɔ cɛ faabaa dɔ de filɛ tan awɔ i b'a kɛ min na i b'o bɛɛ fɔ ne b'a wele k'a fɔ a ye ne ko n ko non a tɛ se k'a fɔ a ye o ne n'a bɛ kuma ne b'a kɛ min na layidu la ne n'a bɛ kuma o kan ne b'a k'a ye n'a fɛn n'a kan ka wari di yan a sigilen tora ten ayi non o ma kɛ cogo cogo baara tɛ se ka kɛ ten n ko bɔn ne t'i bila i ka taa fɛn ɲini fɛ k'a dun n y'a fɔ ye i tulo b'a la ne ye cɛ dɛmɛ société nana segin cɛ ma cɛ dan bɛ faninjɛni de la ne ka wari dɔ tɛmɛ n'a ka sira fɛ n filɛ yɔrɔnin min na hali nin yɔrɔ la ne ka miliyɔn 4 bɛ ka taama a la a ma di yan mais ale min sigi bɛ faransi k'a ye wari di ka na di ne ma baara in bɛ cogo di ale ye fɛn o fɛn di ka na a bɛ dɔ bɔ a la donc sisan balontanaba e kɛlen k'i jigi siri dɔ la yan k'e kɔrɔmuso bandi k'i jigi bɛɛ da o kan e bɛ yen kɔntara ma sɔrɔ kɔntara bɛɛ jɔlen don mais a dɔ bɛ yen sisan balontanaba don bɛɛ b'a dɔn tele la mais kɔntara bɛɛ ye suye la k'a sigilen to yen a ye ne wele don dɔ su fɛ an bɛnna kuma ninnu bɛɛ la ne ma fɛn ɲini a la mais a ye kɔrɔmuso dɔ wele ka n'o sen don ko in na est-ce que i b'a dɔn baara in jɛna ye n ko u balimaw b'u kɔ i b'a fɔ ko kafiri n'a ka jurumu u tɛ ɲumansiw bɔ dɛ mais u dan b'u la ɛ sini u tɛ yan wala ala y'ale sɔn de n'o tɛ u dɔ ye ale yɛrɛ ye o han donc a ye o sen don a la dɔrɔn kɔrɔmuso in taara kumaw don ɲɔgɔn na an ye dɔ ta kɛ u ma kalo 2 bɔ fɔlɔ est ce que an t'o lajɛ o ye ne y'a ɲininka n ko yala n ko kɔrɔmuso in de o dɔnnibaa in se ma dɛ ko awɔ n ko wala a ka kuta don ne ma wari ko f'i ye o ne tun b'i dɛmɛ de mais barika t'i la u nana ka kɔntara tila k'a ba tayi k'a sigilen to yen a ma kelen sɔrɔ hali an filɛ yɔrɔ la ne bɛ mun fɔ kolabanbaliw don donc an tɛ ala deli olu ka s'an ma mais maa o maa ye ladiri ye ko danama don a ka wele sunkalo balen filɛ ni danama don e ka kɛ joueur ba ye k'a t'i sigi kɔntara ka ɲi ɲɛna e ma se k'o sɔrɔ o ye danga ye Seku Amadu ɲini an k'a kɛ n'a sɔrɔla an b'a dun mais Seku sisan joueur ta bɔlen a kɔfɛ club caman ka ca Mali la u bɛ championnat ta ni club nana sɛmɛ la don n'a nata a ka se ka kɛ champion Mali la mais an bɛ to ka bɔ ka taa coupe la mais o coupe CAF min farafin club bɛɛ lajɛlen an bɛ jɔ an ka club dɔ di ballon bɛ t'olu ni ɲɔgɔn cɛ jɔnjɔn ni Mali club nana sɛmɛ la ni club yɛrɛ nana a sɛmɛ la Seku Amadu n bɛ fɛ ka kɛ champion o club dɔ wa bon tiɲɛ yɛrɛ la i ye Mali club ko fɔ a la a nafa tɛ se ma cogo di sen fila Mali dirigeant ne k'a f'i ye hali o joueur minnu filɛ o caman bɛ ka balo o joli la karamɔgɔ min b'u dɛmɛ u b'i sigi pinɛ ka fɔ k'i sa ni miliyɔn 2 dira ko k'a d'e ma u bɛna 20,000 d'i ma bon nafa t'olu fɛ baara la mais danama ti ban mɔgɔ ni danama yera mun o kana
amu ka dɛmɛ k'u bila bɛɛ ɲɛfɛ m'o kɛ ala bɛ sɔn n'o kɛra kuma na n'u bɛ min kɛ n'o tɛ n tɛ ɲigi da u kan depuis i ye mali kɔni dirigeant ka kuma fɔ ka ban baara tiɲɛ na mali y'o de ye u bɛ yiribolo min sanfɛ u sigilen bɛ u bɛ k'o yiribolo yɛrɛ tigɛ wala a ma kari e yɛrɛ bɛ bi donc maliyɛnw bɛ laadiri fɛn mana f'i ma i b'o dɛmɛ a bɛ kɛ voilà a bɛ kɛ ten ani basikɛtigɛlaw voilà olu bɛɛ ka ko bɛ ɲɔgɔn na u bɛɛ ye façon kelen ye mais u bɛɛ kɔni bɛ fɛn bila u kun na i bɔra dɔnnibaa ni minnu fɛ ani i ni minnu ni ɲɔgɔn dɔrɔn bi n'i bɛ taa Seku Amadu fɛ n'i ye ne filɛ n'o ye kana na yan parce que fɛn min bɛ f'i ye tiɲɛ don min bɛ f'i ye ala ta don min bɛ f'i ye tasa da don ne tɛ besoin e la hali ni mana malolen don hali ni mana ne m'a bila n kɔnɔ ko ne ka kɛ waritigi ye e nali ni nabaliya man kan o la na i mago nɔfɛ n'o sɔrɔla dɔ bɛ fara ne kan kuma ye nin de ye o donc a bɛ fɔ o ma n'a y'i diya donc n'a y'i diya a la ka na nɔrɔ t'o la o na dɔrɔn Seku sisan n'an bɔr'o la an bɛ don an ka tisiw kun kan ka caman yɔrɔ a tisiya ni dawula tila na ka k'a la i y'a mɛn maa bɛ sɔn a y'a sɔrɔ dawula de b'i la Seku dawula ko fɛnɛ cogo di bon dawula ye fɛn ye min bɛ baara de dawula ye fɛn ye a bɛ baara ala deli dɔ bɛ ne bolo ni ala deli kɔnɔni dɔ bɛ yen ko ulu don a bɛ k'o la masa Sulemana ka kɔnɔni dɔ bɛ ta kɔnɔw cɛra a ye sanga sɔrɔ kɔnɔni in cɛ ka ɲi kɔnɔni kuma t'a ka di tubabu dɛsɛra k'ale mara u ye kɔnɔni in minɛ k'a mara kɔnɔni in da ye 24 ye a bɛ sa u dɛsɛra o ci la zen u ye pikiriw bɛɛ k'a la ka dɛsɛ wala o kɔnɔni turu dɔ b'o la o turunin den fila tun bɛ ne bolo yan baara dɔ bɛ k'o la artiste ye hali ni artiste 100 don i bɛ bɛɛ da i b'i tɔgɔ ta n'i donna yɔrɔ o yɔrɔ i b'i tɔgɔ ta nka artiste caman sisan da ninnu ko tɛ koyi a ye layidu ko tɛmɛ yɛrɛ tɛ maa min mɛrisila maa kɛ bulɔ ye dɔw b'o kɛ o o bɛ se don mɔma kura la ani yɛrɛ sɛgɛ kuranɛ kolo sɛbɛ dɔw ma artiste yɛrɛ karamɔgɔ dɔgɔyalaw tɛ yen mali kɔnɔ bi ha an y'olu ye karamɔgɔw dɔgɔya ka tila ka taa yafa ɲini o ma kɛ yan i tɛna dɔn ko duga bɛ karamɔgɔw dugawu jaabi b'u ka côté la donc o daliju gɛlɛman ɲumanw b'an bolo yan i y'o mɛn ni y'o k'i ye i b'o hɛrɛ sɔrɔ artiste kɔni b'i ye komi tile dawula dan n'i tɔgɔ fɔra k'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ bɛɛ b'o fɔ voilà donc o bɛ yan Seku sisan artiste ka ko i da magara fɛn dɔ la n'o ye bulɔ ye maa caman den bɛ bulɔ ye a man d'u ye Seku maa caman furucɛ bɛ yen o bɛ bulɔ min a man d'u ye o yɛrɛ ka bɔ yen musow yɛrɛ dɔ bɛ yen u bɛ bulɔ min a man d'u cɛ ye est ce que fura ne y'a f'u ye fura bɛ ne bolo yan o bɛ yan o yɛrɛ labɛnnen don fɛn kelen bɛ yen i b'o fara a kan dɔw denw bɛ yen u bɛ sonyɛli kɛ u bɛ tali kɛ awɔ ngɔbɔ dɔ bɛ yan ani kɛlɛkɛla ngɔbɔ dɔ bɛ yen ngɔbɔnin dɔ bɛ taama u b'a fɔ ko kiringɔbɔ i b'o dɔn ngɔbɔ dɔ don kiringɔbɔ kasa b'a la diɲɛ na n'a magarila a ka kasa b'a la awɔ mɛ n'i magara a la ale bɛ jate ka bila su ni ɲɛnamaw cɛ ni ma segin a yɔrɔ sa a tɛ bɔ a nɔ la bilen o ye kiringɔbɔ i yɛrɛ b'a yɛlɛma o b'a sɔrɔ a ja mɛ a yɛrɛ c'est à dire a bila a bɛ saya ni balo cɛ quoi o de ye kiringɔbɔ ye baara dɔ bɛ kɛ o la i y'a mɛn i ka den n'i y'o baara n'i y'a a n'a nasi mugu kɛ nasi in nɔ n'i y'i den tɛgɛ ko a la a tɛ wale fɛn ta diɲɛ nɔ bilen a t'o ta tugun wa n'a bɛ kɛlɛ kɛ a t'a bolo bi danfɛn ka tugun o de bɛ yan fana voilà bon ni bulɔ ta bɛɛ ye kelen ye sigɛriti ni bulɔ ni dɔw bɛɛ ye kelen ye olu b'an bolo yan mɛ Seku maa dɔ fɛnɛ bɛ yen n'a jarabilen don muso ko dɔ fɛnɛ denw n'olu den na aw bɛ girin ka jɔ la cogo nɔfɛ fura bɛ sɔrɔ olu jogo juguya min bɛ yen fɛn dɔ bɛ se ka sɔrɔ min bɛ se k'u bɔ a la fɛn bɛ sɔrɔ a la mɛ a tigiw t'a yira u b'u yɛrɛ la pasa u b'u yɛrɛ la pasa quoi u tɛ fura ɲini a la n'o tɛ fura b'a la ala kira salima a ka haya dɔw bɛ yen n'i y'a sɛbɛn k'a min ka ban o y'o bannen ye e tɛ sigi ye musokun dɔ bilen n'i ka ala tɛ sa i tɛ mɔgɔ ye tugun n tɛ a bɛ cɛw la a bɛ musow la o bɛ yen o dalilu bɛ yen n'i y'o min ka ban i
iteke wali juye sange ne gala joyi alhamdulillah aliti shogo bi furu gelale furu chama gelale a gela famba be chala ko famba ko ta chukala ko fara wuce bon furu gelaya do ye mini na me furu no yali fura bo fo na ni na ta fura fara on kade nata furu sabay me madla ya furu na ta baya se maro kuit ha du filɛ du bɛ baara du bɛ baara dutigi kɛ ka muso ta ka don du kɔnɔ ten komi bagan o fɛn tɛ o n'i y'a ta ka don du kɔnɔ fɛn bɛ yen a b'o kɛ a b'o de nasi labɛn i ka duden kun i bɛ to k'a k'u kɔnɔ ni dutigi kɔfilɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'i muso ni denw y'i kɔfɛ hali ni muso naani don n'i y'a kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ta i b'u y'i kɔfɛ mɛ e k'u mara ten komi bagan dɔ bɛ bɔ i kɔ dɛ han dɔ bɛ bɔ i kɔ o ta y'a ni fana ye n'a ma ɲɛ y'u cɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka ban dɔ b'a bɔ k'a da kɛrɛfɛ ni ko kelen o b'a fɔ fila parce que e ma labɛn o i ma du labɛn donc o danger dumanw bɛ bolo mais ne y'u ye de u t'o de fɛ a bɛ i b'a fɔ ko nɛni ka ɲi dɔw ma bon danga barika m'a bonya o fana de don tɛ muso b'i bɔ k'i sigi ka don sɛbɛn bilen a yɛrɛ furumuso k'a dɔgɔya foyi t'a la n'o tɛ muso da man ka se ka kuma du kɔnɔ dɛ han tiɲɛ ɲɛna a kan k'i bonya ka bolo i ma k'a da to a yɛrɛ kɔnɔ a tɛ kuma ni denw ko muso kan k'olu dala gɛsi mɛ n'i ye e jaabi tɔ ye ɲɛna don a bila i kɔnɔ yɛrɛ de jɔn tɛ cɛya jɔyɔrɔ la cɛya jɔyɔrɔ ye jumɛn ye bugɔli don wa wariko don wa o tɛ o wuli i k'a ɲɛɲini kɛ o daliju gɛlɛman dɔ bɛ n bolo yan ne kalila ala la n'i y'a baara kɛ a bɛ kɛ samabolo la n'i y'a dɛmɛli kɛ k'a d'i ma i ka denw ni musow bɛ tugu i kɔ i b'a fɔ kɔnɔkisɛ han mɛ ne a baara bɛ kɛ denw ɲɛ ne delila k'a kɛ dɔ ye n ko ala nana siban d'a cɛ ma u cɛ fatura n ko a muso saba ye ɲɔgɔn wele ka se a ko bon an cɛ banna dɛ an bɛ min kɔni kɛ diɲɛ kɔnɔ an kana sigi cɛ wɛrɛ kun n tɛ o b'an dɔrɔn ne ko alahu akbar u ye ne wele a ko anw cɛ de tun bɛ t'e fɛ yen su ni tile anw cɛ fatulen filɛ walahi an b'a dɔn mɔgɔ kɛnɛma kun tɛ mɛ anw t'a fɛ ka sigi mɔgɔ kun dɛ anw m'an jija an cɛ ka nafolo de la k'a baara ne ko n ko sariya ma o fɔ a ko n'a y'a kɛ karamɔgɔw b'an to yen n'aw ye mun y'a cɛ in na a k'anw yɛrɛ cɛ in vraiment anw cɛ a y'anw minɛ ka ɲa an yɛrɛ ni de y'a minɛ quoi ne ye min kɛ m'o dɔn ayiwa wuli kuma la dɛ se fila n'o tɛ hali n'i ta ye kelen ye a bɛ kɛ komi tasuma kami b'i kɔ muso yala musow bɛ ne wele kuma dɔw b'a wele Seku Amadu ne ka ko lajɛ ne mana ɲuman fɔ ne cɛ bolo juguman n mana ɲani kɛ ne a bolo juguman ni n sigira ka gɛrɛ a la a bɛ futinɛ e t'o dɔn wa den dɔ b'i bolo la muso n'i nana cɛlasigi la i ka ko ɲɛɲini mɔgɔ ɲɛnamaw fɛ den dɔ b'i bolo la o den o de b'a to o yolo b'i da i kan o maja b'i da i kan o bɛ cɛ tiire de n'i y'o bange kama e fu de bɛ kɛ sa n'i ko n ko cɛ bɛ kɛ kuma k'i ɲini n'i ko n ko a bɛ kuma k'i ɲini i bɛ taa yɔrɔw la ngɔndigiba kunɔfɛ b'i kɔ jinɛw y'i kɛ tan y'i dɔya jinɛ jumɛn hɛrɛ dɔ de kun b'i la o de bɔra i la k'o bila e kan ka mun kɛ gɛrɛ ba nin i k'a ɲɛɲini k'i ko maja yiri la k'i tɔ ko ja ye maja yiri ye yiri fila don diɲɛ kɔnɔ yiri fila don o yiri fila an b'o to gundo la Seku Amadu de b'o kɛ musow ye n'i y'i ko a la n'i y'i ko a yiri la i bɔlen ka n'i tɛmɛna a lajɛ ba nin n'i tɛmɛna dɔrɔn kɔkɛ b'a tangana bɔ a bɛ ɲininkali yɛrɛ kɛ n'i ye fini dɔw don du kɔnɔ a bɛ ɲininkali kɛ ko o tuma ko jɔn nana jɔn tun bɛ yan sisan a mɔgɔ tɛ yan koyi ne yɛrɛ kun don a b'a fɔ e bɛ kɛ dunanmuso don a ɲɛ donc labɛn de bɛ nin kɛ mɛ nin fɛn yɛrɛ si tɛ musow bolo fo a mana ɲaami ka kuma u bɛ sɔrɔ ka fɔ ne ni n denw anw bɛɛ kɛra tan e ni n denw bɛɛ kɛra ten donc nin bɛɛ b'a la nin bɛɛ bɛ musow ka ko la den dɔw bɛ kɛ muso kɔ o den bɛ wolo k'a maja tɔ to yen ba la i b'a sɔrɔ den wololen don den yɛrɛ ɲɛnatigɛlen don nka ba bɛ nin sigi k'i tɛnku a furucɛ la a dimi tɛ don i yɔrɔ fiyewu a bɛ barow falen ɲɔgɔn na a dimi tɛ don i la. mais Seku i ye demo min fɔ dɔw fɛnɛ bɛ furucɛ bɛ nafolo yɛrɛ de b'u kun Seku u tɛ muso ka besoin foyi kɛ wala o bɛ bɔ min na n filɛ k'o de fɔ muso de kan ka wuli k'a ka maja c'est à dire fɛn bɛɛ ye maja ye n ka de la ala la
ni cɛ ye I majara cɛ ye ka ban cɛ b'a n'a bolofɛn d'i ma a yɛrɛ n'a bolofɛn a ɲini dɔrɔn e ka maja ye o maja daliju in tɛ bɛɛ bolo n ko daliju dɔ tun bɛ yen ko Amadu Gesu diɲɛ kɔnɔ muso kelen ne bana ale la dugukolo sanfɛ muso kelen don an balakaw bi hakɛ to ko a taara sɔrɔ muso dɔ bɛ tin na u ko a ma Amadu Gesu I sigi n ka tila a ko n yɛrɛ tɛna sɔn ɲuman sen a jigin'o kelen kɔ muso si ma bɔ diɲɛ na n'i ma kana la Amadu Gesu o daliju bɛ yan n'i y'a kɛ cɛ o cɛ ɲɛ a bɛ kɛ komi musow k'a dɔn n'i y'a kɛ muso a bɛ kɛ komi cɛw k'a dɔn mɛ n'i ye nin na kɛnɛ kan sisan an ka denw a npogotigi ɲumanw minnu bɛ saki gulon nɔngɔw na ka taa Dakaru duguw la mɔbilibaw ɲɛfɛ a ta kɛlen baara jugu ya an tɛ o yɔrɔ fɛ ni min ye artiste ye tɔgɔ ɲinina ba e bɛ yɔrɔ ɲɛnama dɔ jama kan ka kafo yɔrɔ min walima minisiriw kɛrɛfɛ o ko ninnu pour que u ka fɛn I la ani candidat nin de y'o kow ye tan n'i yɛrɛ fo jama bɛ kule komi k'u yɛrɛ fa Amadu Gesu n'i y'a nasi mu n'a ko gɛlɛyala se yɔrɔ jɔra a nasi bɛ bɔ koko ka di dɛnɛ kan n'i y'a bɔ dugu ma I bɛ sa n'a ma yɛrɛ di tɛ bɔ dugu ma dɛ I b'a bɔ koko ka di a kana se dugu ma donc fura min bɛ a la o de don n'o tɛ k'i kɔnɔden wolo k'a ban cɛ bɛ tila k'i sigilen kɛ komi bo b'i la n'a ye ba bɛ dimi n'a ye a bɛ dimi n'i kumana dɔrɔn a bɛ dimi n'i gɛrɛla la a bɛ dimi mais e yɛrɛ k'a miiri aw tun bɛ ten ko ɲɛɲinibaliya sen b'a la voilà donc ko ye nin de musow ka murutuluw bɛ yen nbɛtɛw b'a la nbɛtɛ golo-nbɛtɛ o kɔfɛ bon yɔrɔ ɲamakalaw n bɛna n da se olu ma jeliw I ma ɲininka o la dɛ ɲamakalaw yɔrɔ olu filɛ ɲamakala tɛ taa anw kɔ bilen ko n nana I ka labɛn ka dɔnni yɛrɛ bafuye olu sen b'a la ni Ala cɛ ayi ne ɲamakala m'a sigi minɛn kɔnɔ o k'a bolo kɔrɔta k'ale ɲamakala jɔlen ye dɛ sinon ɲamakala bɛɛ ka yaala dɔnnibaa kɔ bi fɛn ko mais jumɛn bɛ yen I yɛrɛ t'a lajɛ k'a dɔn ni dɔnnibaa ye jɔn ye wa ɲamakala dɔw bɛ ne wele k'a fɔ n ɲɛna n'o tɛ u y'an ɲigi kari dɛ ne ye n ka danaya bɛɛ cɛ ka taa di u ma se k'a ɲa mais bi ta ye don min bɛ taa kulew la u bɛ 20,000 ta k'o de di ma est-ce que voilà I t'o de fɔ ne mais I ye min minɛ k'a dun muru bolo I b'a dɔn I tulo b'a la I bɛ taa ni danama minnu ye u bɛ wari dɔ de fara k'a d'i ma n'o tɛ ɲamakala tɛ yen n'i nana ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ne fɛ yan Seko Amadu fɛ yan n ye baara min kɛ n'a baara ɲɛna I ni ɲamakala kɛ bɛn na mais ne ye dɔ mago ɲɛ n y'o de f'a ye yan a ka terrain ko banni a ko banna finali tanna min o y'o de ye u nana baara di yan n'i y'a minɛ tubabuw la k'a d'u ma u kɛlen k'a baara sɔrɔ a taara ɲamakala ta a ɲamakala in t'a tɔgɔ fɔ mais a bɛ ORTM la voilà n'u ye kuma caya dɔrɔn n'u tɔgɔ de fɔ ka t'o ta ka na ka n'u sigi yan ka na ne ma balima ko Seko an bɛ village jɔ k'a d'i ma a n'a tile I tulo b'a la k'an bɛ village jɔ k'a d'i ma n k'a barika Ala ye seere min bɛ na mɔgɔ 7 u bɛ yan ka kuranɛ kalatɔ a don ne yɛrɛ ye n bolo bila n ko o y'a sɔrɔ baara ma daminɛ o fɛ fɔlɔ ka misi sa k'a fa kuranɛ kalatɔ ni tapi bɛ kuma sa tapi in bɛ kuma I tulo b'o la an tilalen o la ne nana o wele don dɔ an ko kalo 3 kɛ n yɛrɛ tɛ ka ne wele o a ko Seko n b'i wele su in na n b'i wele su kora a ma n wele anw ka kala dugu jɛra sɔgɔma ne y'a wele a ye min fɔ Seko ne ko n b'i wele de fɛn ma daminɛ fɔlɔ ne bɛ ɲini ka sira I ɲɛ han a ye ne fɔ ne ma taa n kɛ bɛ ɲini ka sira ne ɲɛ ko n k'a banna bamananw ɲuman bisi y'a bɔrɔ fara e bɛ ɲini ka sira ne ɲɛ n k'a banna ne y'a ka ɲamakalakɛ wele o yɔrɔ bɛɛ n ko karisa I ka cɛ ye min fɔ nin n'o tɛ ɲamakalakɛ ne jaabi min na a ko ne jigir'e la o e min nana sɔn wele ne ka yan est-ce que e b'i ka baara dɔn I danbe ye min ye e b'o dɔn wa o ko ne ma o ko ne jigir'e la a ko yanni e ka baara in kɛ e de tun b'i ta minɛ n ko ne ye hɔrɔn ye o ma ne t'o kɛ ne ye hɔrɔn ye an bɛɛ n'a ka di n y'a dɛmɛ de
bon ne ti fɛn fɛn ye bilen ne bɔra la nka ni ala sɔnna ni an ma se mɔya a ye kungo de ji transport sira in ma ni ala sɔnna bin na fɛla nɛgɛsira rɔ y'a fɔ jamana wɛrɛ ɲɛya hali sini u ma se yan an n'a ko segin n'o tɛ n'o ma kɛ min ka di ala la ala min ye muhamadu da ka kɛ kira ye ka n ka juru t'u la n'u ma kɛ so bɛ jɔ sira in nɔ y'a fɔ jamana wɛrɛ haramu a tɛ ɲa u ka taa jamana wɛrɛ u ka taa projet bɛɛ ɲini a kɛra wuli seko amadu n ta hakɛ b'u fɛ o tɛ dɔnni ye bilen dɛ ne hakɛ b'u fɛ n k'o t'u bolo donc u sugu kɛra donc n'u segir'u kɔ faso tɛ yan an b'a bɔ u m'ale yɛrɛ wuli yan ale min ye ne taara ye ne b'o bɛɛ dɔn u y'a gɛn k'a wuli ka tila ka wuli a yɛrɛ nɔfɛ bon n'a min farati kɔnɔ ale ka diɲɛlatigɛ bannen ye maire dɔ kun ye fa dɔ fɛ yen b'a dɔn u t'a to yen dɛ seko amadu bɛ yan a ye kana gɛlɛya min et puis ka taa biri mori dɔw kɔfɛ n'o de f'u ye n ko n b'i boli jɛnɛ ani ɲɛmori ye kelen dɛ aw tɛ ko kalama dɛ o tɛ kelen ye dɛ moriya b'a dama o de ye ne tɔɔrɔ n'a tɔ bɛ yen sa min ka kan ka di ne ma a y'o cɛ ka t'o d'o ma o y'i da V8 kura kɔnɔ ne bɛ n ka takisi boli la yan ni ne y'o to yen ala bɛ jigin donc baara in kɛra tan donc n'i y'a ye n ka mɛn n ko ɲamakala dɔw bɛ yen olu de ye ɲamakalaya bafuli n'o tɛ ɲamale morikɛ fɛ a yira a la ka se fɛn dɔ k'i ye fɔlɔ bani ɲamakala taga morikɛ fɛ dɔrɔn a ka fɛn dɔ k'i ye ni fɛn dɔ kɛra e dun mɛ ne ka ɲamakalakɛ bɛ yen o Badiou Marufin bɛ yen kunun su fɛ a kumana e kana ngoni fɔ n fɛ ko Seko ko n bɛ taa a taga to an ye mobili poussé ka wuli Marufin ko mobili tɛ poussé bilen a bɛ taa o kɔfɛ ani mobili kura nana a ko Seko a filɛ o wari ti bɔ ne kun dɛ ni dɔnni bɛ yen o kan ka kɛ di o bɛ kɛ de Marufin hali sini Marufin kɔnɔ an b'a yɛlɛ de ɔ tuma ɲamakala bɛ kɛ tan mɛ e bɛ taa nana to tɛ jelidenw bolo to tɛ sabali sa dɔnni dɔ ɲini bani min bɛ se kɛ to yɛrɛ fura ye ɔ mɛ o tɛ yen bilen donc sisan nɔ i b'i janto a la n'i ye ɲamakalaw ta fɔ dɔrɔn ɲamakalaw o dɔw dɛmɛ man di o dɔw dɛmɛ man di n kalila ala la f'u ka dɔnni de ɲini ni ɲamakalakɛ mago ɲɛna k'a fɔ ko e dɛmɛna e jatigiw tɔw ye hɛrɛw kɛ mɛ i bɛ ɲamakala dɛmɛ dɔw yɛrɛ bɔtɔ n'i y'a dɛmɛ ka nasi d'a ma ka 2000 d'a ma n'a sera kun na a b'i ka nasi fili ka 2000 in bila a kun kɔrɛ b'a ɲɛdɔn min ka di ala la dɔw b'a kɛ mɛ ɲamakala danbetigiw bɛ yen anw ka duw bɛ yen yɔrɔw la an ka duw bɛ yen a bɛ fɔ du dɔw ma k'anw ka jeliw anw ka ɲamakalaw anw ka finɛw o bɛ yen mɛ Bamako yan sani k'i tɛgɛ da ɲamakala ɲuman kan i bɛ sɛgɛn dɛ u bɛ tɔgɔ bɛɛ da i la o b'a sɔrɔ olu ta ye fɛ u bɛ ka na ni faama min ka ko ye olu yɛrɛ bɛ na kule la e b'i ka maɲuman ko 260 bɔ k'a d'u ma n'i ma sɔn n tɛ faama in ka hɛrɛ d'i ma o ye kokisɛriya de ye o tɛ dɛmɛ ye o bon ɲamakala de tɛ don n'o ye ne ka yan n'i nana n'o ye ne b'i gɛn parce que pourquoi ne bɛ n da min fɛ voilà e yɛrɛ kan ka k'i danbe fɛ an ka jɛ an ka faamakɛ dɛmɛ n'a fɔra layidu t'a la n'a y'an taara ye an b'a dabiri diɲɛ bɛ wuli danfɛn tɛ se k'a dayɛlɛ awɔ janfa sira kan ne tɛ siran maa ɲɛ o la bilen o na dɔrɔn i ka n janfa awɔ na e ka ne janfa ne tɛ foyi fɔ n'i ye n janfa ɔ ni min bɔra a la ɔ i yɛrɛ b'o lakali voilà donc sisan ko ye nin de ye se fila voilà Seko b'a fɔ an da magara janfa hali n'a y'a sɔrɔ transport dɔ y'i janfa Seko ni transport min filɛ ma tel que u ka bolimafɛn kana kasara sɔrɔ u ka bolimafɛn attaque kana k'u la kosɛbɛ chauffeur mun ka bolimafɛn boli ka se ka boli basigi ni transport min filɛ ma Seko i b'o baara kɛ bon se fila ne bɛ k'a fɔ sa i ɲɛ b'a la Mali nafolotigi est-ce que tigi yɛrɛ bɛ transport ninnu na wa kare transport tigi t'u la o voilà tigi kelen t'u la mobili tigi yɛrɛ dogolen don bon i bɛ maa fanyalen dɔw talen ye k'o bila u tɛna gari kɔnɔ a tɛ duman fɔ a tɛ maa jaabi ɲuman na c'est à dire que se fila a kɛn bɛ chauffeur ni siri k'a da u kun parantiw kuma tɛ hali passagers a ka gɛlɛya bɛ s'olu ma
olu de sigilen bɛ k'u tɛna gari la bon n'a fɔra olu ka kɛ ka nafolo ɲinibaga ye est ce que olu bɛ se ka hɛrɛ lase e ma bon dɔnniw bɛ yen n ka lila ala la baara yɛrɛ dɔ bɛ Seku Amadu bolo a kabatumu mana ci n'i y'a kabatumu sɛbɛn k'a ban tuma min na o tɛ transport dama ye dɛ sumanaw ka jɔkɔrɔ jɔ min ye jɛgɛ minɛ ji jukɔrɔ n'u bɛ jɔba min nasi ji jukɔrɔ a b'o jɔkɔrɔ in nɔ ɲini ka na ni nan'o jeni sisan k'o mugu k'a nasi la i tulo b'a la walima k'o mugu k'a sɛbɛnden kɔnɔ cɛ ko fila don n'a y'i diya i b'i ka sɔfɛri ko mais ne ni sɔfɛriw ti ɲɛ don n'o jigira ka ban o t'o hɛrɛ jigilen ye donc sɛbɛnden a b'a sɛbɛnden siri direction ju la n kalila ala la i b'i ka mɔbili kura sa k'a fugufugu k'a ban a tɛ to n'o kɛ adamaden ni ti bɔ a la adamaden joli ti bɔ gutɔrɔ kan bon ni min fɔra sisan sɔfɛri yɛrɛ ti 6000 sɔrɔ o tɛ sɔfɛri bɛɛ ye dɛ anw fɛ yan sɔfɛri 6000 tɛna kɛ ministère la donc sisan sɔfɛriw de b'u maɲuman ko sisan k'olu yɛrɛ bɛ na ni ɲini ne baden sɔfɛriw ma jigaw la ne bɛ se k'a k'aw ye fu o mais mobilitigiw de kan ka nin ɲini mais u tɛ hɛrɛ fɛ dɛ mobili kelen ka taa bi maa 20 mais ala jɛ o don na ka sira in ka kɛ han maa joli maa 20 ani kɔ muso 9 ala dɔw ka du cira mais mun na e bɛ se ka mobili bila bolibaden in na k'a sɔrɔ e dan t'a la ko ala kalikan dɔ b'a la o ma e bɔ ni ala de bɛ kuma fɛn dɔ de kɛ hali n'a ko lo a bɛ taa jɔ o de ye wulibali ye han donc se fila ko ye nin ye ne ye moriya depuis n bɛ diɲɛ kɔnɔ mobili min dira n ma karisa ye n dɛmɛ vraiment mako dɔ ɲɛna hɔn ani ye mobili min sa mobili 27 personnel ne ka mobili 27 deji ti ne ka so ya muso si tɛ yan k'i bɛ se k'i bolo kuru ne ka mobili la k'a hakɛ fɔ n yɛrɛ se b'a bɛɛ asilatɛri kan tellement que daliju dɔ bɛ n yɛrɛ bolo ala y'o diya dajugu dɔw tun b'a fɔ ne kɔfɛ ni morikɛ bɛ mobili boli cogo min na an tɛ nin laban dɔn ne ko a laban b'a yɛrɛ da ye ne ta in laban dɔnnen don ala fɛ fo ka na n yɛrɛ se bɔ asilatɛri kan ka se wɛrɛw d'a kan bi donc mɔgɔ labɛn dɔ kɛ mais ala jɛ kɛ wari bi cɛ o cɛ fɛ a caman sata ye mobili ye o laji la mobili n'a avion wari bi cɛ o cɛ fɛ a ɲɛ 40 ma u bɛɛ ka nafolo b'u kun ji mais n'i ye nin kɛ dun i b'a siri de n'a pinɛ i bɛ mankan mɛn baw n'i ye pinɛ ci kan mɛn mobili bɛ taa de ka taa jɔ mun de b'a jɔ ne t'o fɛn f'i ye o mais ko ti kɛ ten o donc sisan o daliju bɛ yan o fɛngɛ bɛ yan mobilitigi o mobilitigi bɛ mali merci voilà fan o fan n'a sera ma Seku Amadu voilà accident sira kan m'o de f'u ye ni accident modèle maa 20 ni kɔ i y'u k'u farati dɛ hali ni se tɛ yen Seku Amadu ne kumana wa an ma kuma o mais bakiluya de tɛgɛ gɛlɛya han remorque kura k'a san a wari bɛna taa se 40 o mobili ka taa tondo kɛ ten k'i mago sa e tun bɛna joli di ne ma ne k'a k'i ye a lajɛ donc a caman mago sali da b'a yɛrɛ la dɔw yɛrɛ ta bɛ taa jeni sira kun na ye o de la ka ne yɛrɛ sɔrɔ yan ka ye o ka bɔ ni mobili ye mais ne de ye da n yɛrɛ la ka daliju dalen to kɛrɛfɛ mobili in kura nana ne ye mobili dɔ in di maa ninnu ma ni daliju ye n ye mobili dɔ in di dɔw ma mobili kura nana ma foyi kɛ k'a bila a kɔnɔ ma siri a kɔnɔ n bɔra dugu kɔnɔ ka na mobili jɔ denmisɛnw bolila ka na n ma ko tasuma bɛ mobili la Toyota Caturner k'a kura jeni k'a ba tayi k'a ye sapɛri wele n ko non sapɛri ti na jɔ ne ka da a bɛ mun ɲɛ n ye u t'a sara foyi u bɛna ji de bɔ n ka so ka n tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ bɛɛ bɛ nin jɔn ka da la ɛ mobili jenina sapɛri tun bɛ yan a y'a to yen a jenina k'a ba tuma min an y'a tɔ ni kolonkolon fili sira kun na yan a ma ban ka sɔrɔ ka don k'an sigi ala e de ta ye mobiliw ye e de ta ye sɛ sen 2 ye ta ye so sen 4 ye n bɛna don sisan k'i wele ala ni daliji in b'i jaabi ni ma mobili sɔrɔ a kɛ sokɛ ye n y'a wele tile 21
on a piloté kura dɔ nani jɔ caki ko seko ko nin y'i ta ye a ma ban tile 21 n fana ye n kali ka n sigi bo kɔnɔ yan n ti taa yɔrɔ si tile 21 n y'o de kɛ yan i b'a kɛ min ye i b'a kun ni ne kaɲi n sen la ne ni n ka kɔlɔsi wa a bɛ yɛrɛ bolo wa a banna o donc sa ala y'o de kɛ mobili 27 diɲɛ kɔnɔ Seko Amadu se danna min asilatɛri kan o de y'o ye i bi ka mobili baaraba fɛn o fɛn y'u bolo ta anw ne ti kuma n y'o de f'u ye ne ti kuma mais k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ de a minɛ ne bolo wali a kɛra tan non ne t'o mɔgɔ ye n'an ka karamɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ yan dɔw t'a cɔ hiji la o b'an wele ne bɛ taa hiji la vérité juru bɛ dɔw kan na u bɛ taa hiji la o kuma mun kɛra a bɛ kɛ ten yan yanni ka taa hiji la mɔgɔw ka vérité wɛrɛ sara voilà donc ko ninnu daliju ko de don ni daliju t'i bolo e k'i bɔ a la n'o tɛ daliju bɛ donc nin ye transport daliju ni fɛnw de pour que k'a kisi kasara ma est-ce que i y'a faamu i b'i janto o yɔrɔ la a sɛbɛn ne ye façon fila ye dɔ bɛ yen ni a kɛra i ka moteur tɛ tiɲɛ dɛ tiɲɛni man ca dɛ awɔ o de kama hali mobili kolon ni ne y'a san e ni ne b'i bɛn don dɔ i b'a fɔ mobili in kɛra kura ye dɛ a kɛra kura ye a tun bɛ e de bolo nɛgɛ de don haya bɛ nɛgɛ la ni min ko haya tɛ nɛgɛ la don kuranɛ kɔnɔ kuranɛ kɔnɔ haya dɔw suran dɔw yɛrɛ jigila nɛgɛ tɔgɔ la suratul hadidi tɛ yan e bɛ se k'o wuli ka bɔ yan